Karidongo juin kalo tile naani seko ni donko kanubaw kɔni kan bɛn di ɲɔgɔn ma jɛnɛ dugu kɔnɔna na u bɛ se ka taa misiri o muni ko layanamaya cogo min na. Nun Ture ale ye mansɔn ye a bɛ dɔɔni f'an ye misiri in kan. Jɛnɛ misiri bɛɛ lajɛlen ye bɔgɔ ye. A jɔra ni bɔgɔ de ye, a jɔra ni biriki min an b'a fɔ a ye ko jɛnɛ feere. O ye san 1 de k'a la. I y'a daminɛ san min na, san min dar'o kan misiri banna. Misiri in jɔcogo n'a sawura o de y'a to a kɛra diɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ta ye n'an b'a fɔ ko patrimoine mondial. Musa Jakite ale ye Janamana ka lasigiden ye seko ni donko hukumu kɔnɔna na jɛnɛ. Jɛnɛ misiri a ɲɔgɔn foyi tɛ yen bɔgɔ la. U b'a fɔ ma le plus grand édifice au monde. Diɲɛ bɛɛ kɔnɔ so foyi tɛ yen bɔgɔ la min ka bon ni jɛnɛ misiri. Donc o kama a classera patrimoine mondial la. A kun bɛ waati jan bɔ lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye jɛnɛ misiri kun tɛ se ka nɔ nka bi a layanamani a kɛra sababu ye ka maa caman nisɔndiya. Aminata Ɲate ale ye sifilaka ye jɛnɛ an k'ale lamɛn. Bon nin ye jɛnɛ landa kɔrɔ de ye an famana ma san caman caman mais Ala ye ɲina yira an na bon an famana no a cause min kama a y'a sɔrɔ jamana ma ɲi mais sa an hakili sigila an sera ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka fête kɛ yan landa kɔrɔ de don. Baara in kɔni bɛɛ lajɛlen ni jɔyɔrɔ don. Wabi Traoré ale ka baara bɛnnen don mun. An ka baara ye an bɛ ji di an cɛw n'an balimakɛw n'an denw ma parce que u taa bɔgɔ ta dingɛ kɔnɔ ka taa misiri mu u baara kɛ tile kɔrɔ an jɔyɔrɔ y'o de ye yan. I n'a fɔ Dramane Jalo maa caman de bɔra yɔrɔ wɛrɛw la ka na misiri muni seereyaw ta baw u ka fɔla u kun famana ma kosɛbɛ. A kɛcogo ani jɛnɛ yɛrɛ ville cogoya u ye n kun minɛ kosɛbɛ. Donc c'est pourquoi ne fɛnɛ ko ɲinan ta fo n ka na lajɛ a bɛ kɛ cogoya mun na. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen ka na jɛnɛ bi walasa misirimu o bɛ se ka kɛ cogo min na a dun bɛ ka kɛ bɛn ani kelenya kɔnɔna na bawo n'i y'a jateminɛ seko ni donko fan fɛ jɛnɛ misiri muni o ye koba ye jɛnɛ n'a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen na u bɛɛ lajɛlen kɔni jigi b'a kan k'a fɔ nin na kɛ sababu ye bɛn ni kelenya o bɛ se ka sinsin Mali kɔnɔ cogo min na Tijani Wederawogo VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ jɛnɛ.